Juma juye kalo tile 17 san 2026 DMS TV cɛna muso ni cɛw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ a bɛ wagati min na fɔ ko bi me an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa me banbaci walemaw k'olu si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa me malidenw n'u bolafɛn olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min a état-major général des armées ale bɔ ne ka communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko n don kofɔlen na ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ko k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci walima u ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan k'ekɔrɔ kungo kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔli min Buguni région kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ ma ko opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka da k'a kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen in na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati laban na min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min banbaci walemaw ye k'olu si latuni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ne ka communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tɛnzawantɛne ale ni Anefis localité yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ ni yɔrɔ in na ko opération nin yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka da kan opération nin kɛra sababu ye n'u sera ka tiɲɛni ale ni dimi juguba de don banbaci walemaw yɛrɛ kɔni kunna ni localité ba fila nin yɛrɛ kɔnɔna OCC ni o office central de stupéfiants ni kɔni cakɛda ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli yɛrɛ de kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔnɔ OCC ma sanga ani wagati olu bɛ wuli ni ka opération kɛ walasa min ɲɛnamafɛnw olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu de la araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka OCC cɛ dɔ olu bɛ bɔ ni ka laseli kɛ laseli min kɔnɔna b'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Buguni OCC ma ye ko le opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni sen fɛ u sera ka u bolo la ɲɛnaminimafɛn ale ni fɛn kuntan caman yɛrɛ kɔni ka Buguni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni kun feerela an ka Mali jamana kɔnɔna na siga foyi kun t'a la a kun bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni ma Alisa an bɛ to an ka OCC cɛdenw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCC maaw cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min ɲɛnamafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min yɛrɛ kɔni kita OCC ma olu bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni kita OCC cɛdenw ye ko le opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kita région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni cɛra ni bolodalen maa dɔ ale ɲɛnamafɛn quantité caman yɛrɛ kɔni kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo kita région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye olu kɔni bɛ ka continuer ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ an ka Mali autorités b'u k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka caman ba bɔ siraba kasaraw la an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko camion dɔ yɛrɛ kɔni ale kɔni ye accident yɛrɛ kɔni kɛ an ka route nationale 15 yɛrɛ kɔni sanfɛ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mandoli ni Sɔngobiya localité yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɔni yirala k'a fɔ ko ni camion yɛrɛ kɔni ka accident yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka da k'a kɛra sababu ye ni ka maa 84 yɛrɛ kɔni jogi o maa 84 joginen yɛrɛ kɔni na kɔni yirala k'a fɔ ko maa 36 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka jogini yɛrɛ kɔni jugara kɛra jogintogo jugu yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ maa 6 yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara k'o dabɔ ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni na Bajangara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran ale ni États-Unis halisa olu ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ɲagamɛ ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna jamana fila nin yɛrɛ kɔni kun ye dankari kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna f'u kun bɛnna bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔnɔna nka yirala k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna ko kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɔ juguyara kosɛbɛ k'u bɛnna bɛnkan min yɛrɛ kɔnɔ kan ko maa si tɛ ka bɛnkan in yɛrɛ kɔnɔ lamɛn wale bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan wa maa caman kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sin foyi yɛrɛ kɔni tɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sin b'a yira k'a fɔ ko daminɛ na kari jamana fila nin ka kɛlɛ in yɛrɛ
yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoni ba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu sa olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka bɛnbati waleमाw si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ na o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ye laseli kɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana région dɔ kɔnɔ na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera ka demi juguba de don bɛnbati walijɛkulu maaw la Buguni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ko an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka farapu caman kɛra sababu ye ni ka cɛn don bɛnbati walemaw daga sigiyɔrɔ dɔ la Kekɔrɔ kungo kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni continuera opération yɛrɛ kɔni senfɛ n'u sera ka bɛnbati wale maa caman fɛnɛ faga dɔnba localité yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ mori la cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na communiqué la min carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ ko o opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la sanga ani wagati n'u bɛ to ka opération kɛ walasa ka se ka bɛnbati walemaw ɲini ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana ale ni k'a lakɔlɔsili baaraw kɛ sanga ani wagati. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye état-major général des armées ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni daminɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni olu ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw de to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ bɛnbati walemaw ka daga sigiyɔrɔba dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o daga sigiyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kun dogolen kun don Kekɔrɔ kungo kɔnɔna na ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw bɔli bɛnbati walemaw kan daga sigiyɔrɔba in yɛrɛ kɔnɔ kan u ma girin ni ka faripu kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ ma sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni mɛnna renseignements yɛrɛ kɔni ɲini na ka lakɔlɔsili kɛ kosɛbɛ walasa fili kana na u sɔrɔ ka baara in kɔnɔna na ko jaabiw yɛrɛ kɔni bɔlen k'a yira k'a fɔ ko bɛnbati walemaw daga sigiyɔrɔ de yɔrɔ in ye o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu sɔrɔla ka farapu caman kɛ ni ka ɲɛsin bɛnbati walemaw daga sigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma nin kungo kofɔlen in kɔnɔna na ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu yɛrɛ kɔni kɔfɛ bilan provisoire min bɔra la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛnbati wale maa caman yɛrɛ kɔni fagara ni farapu yɛrɛ kɔni senfɛ k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko bɛnbati walemaw daga sigiyɔrɔ in ye o minɛn minnu kun bɛ fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn minnu kun bɛ yen ma k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛna k'o dabɔ ni farapu ɲumanba in yɛrɛ kɔni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen u ka ni opération in yɛrɛ kɔni na u continuera jamana lakɔlɔsili baaraw fɛ ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛnbati wale maa dɔw ni sera ka kisi n'olu bolila ka taga ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tora o maa ninnu nɔna minɛli baaraw la ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw to o maa nɔna minɛli baaraw yɛrɛ kɔnɔ u taara bɔ maa ninnu kan dɔnba village kɛrɛfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ mori la cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ka bɔ maa ninnu ka nin yɔrɔ kofɔlen la k'o ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin bɛnbati wale maa tɔ ninnu ma wale min kɛra sababu ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ko farapu yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye n'u taara bɔ su tan yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ in na ni y'a ka Mali fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko minɛn caman kun bɛ n'o kun ye bɛnbati walemaw ta ye k'olu sera ka cɛnni don o minɛn yɛrɛ kɔni caman na ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛnbati walemaw ka moto 3 ye k'an ka Mali fintigilakaw sera ka bolo da o kan ni opération ɲumanba ninnu senfɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ min ye état-major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'ale sɔn bɛ ka continuer opération de ratissage yɛrɛ kɔni fɛ walasa bilan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ni opération in na ka se ka o yɛrɛ kɔni don ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka continuer ka pression baw yɛrɛ kɔni boli bɛnbati walijɛkulu maaw kan ni localité in yɛrɛ kɔni na yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw olu bɛ sinsin ka kosɛbɛ k'alisa olu kɔni bɛ continuer jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni cɛsiri ale ni baarakɛ ko ɲuman ye o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min y'an ka Mali fintigilakaw bɛ foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka d'a kan ko ka sanga ni olu ka ni baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Mali jamana kɔnɔdenw ye k'an kɔni bɛ ka fintigilakaw jukɔrɔmadon wa an bɛ ka an ka danaya ta ni ka da an ka Mali fintigilakaw kan nin wagati ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ye laseli kɛ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni olu an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'olu kɔni ye farapu caman kɛ ni ka ɲɛsin bɛnbati walijɛkulu maa camanw yɛrɛ kɔni ma tɛnzan watɛni ale ni Anefisi localité yɛrɛ kɔni na communiqué la min carila araba tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2026 min ka état-major général des armées ale b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baara la sanga ani wagati n'u bɛ to ka jamana lakɔlɔsili baaraw ale ni jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na
communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ état-major kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko bilan provisoire min bɔra opération in na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa caman fagara état-major général des armées b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni opération de ratissage ye k'alisa o bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ walasa bilan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔra ni opération in na ka se ka o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka continuer ka pression boli banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka nin zone kofɔlen in kɔnɔna na yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigilakaw olu bɛ hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka jamana lakanani ni jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la wa ko hukumu la u bɛ Mali jamana kɔnɔdenw fo kosɛbɛ ka d'a kan ko malidenw yɛrɛ kɔni bɛ ka jukɔrɔmadon kɛ hali n'an bɛ k'an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCC ni office central de stupéfiants ni kɔni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲamafɛn don ni kɛlɛma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati OCC cɛdenw cɛsirin bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛla jamana in kɔnɔna walasa min ɲamafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔna cogosi la o hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Buguni OCC cɛdenw olu bɔra ni ka laseli kɛ ko opération ko dɔ hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna n'o ye opération kɛ walasa ka se ka ɲanamafɛn ale ni fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni don ni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Buguni OCC cɛdenw ye k'u y'u boloda ɲanamafɛn ale ni fɛn kuntan caman yɛrɛ kɔni ka Buguni région kɔnɔna na Buguni office central de stupéfiants maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ olu sera ka u boloda tramadol comprimé 380 kan diazepam comprimé 129 kush ni o ɲanamafɛn o kɔni sachet 27 cannabis résine yɛrɛ kɔni paquet 62 fo ka taa se kush ni o ɲanamafɛn ale kɔni biriki 2 yɛrɛ kɔni ma kɔni yala k'a fɔ ko Buguni OCC cɛdenw ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera k'u bolo la ni ɲanamafɛn ni fɛn kuntan ni yɛrɛ de kɔni ka Buguni région kɔnɔna na mi yɛrɛ kɔni OCC autorité ma yɛrɛ kɔni olu kɔni yira k'a fɔ k'u ka cɛdenw filɛ ni ka ni opération kɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni fura kuntan jugumanba min yɛrɛ kɔni kunna na ta an ka sugu kɔnɔna ka fira kɛra sababu ye ni ka o wale yɛrɛ kɔni bali wale bɛ kɛ sababu ni ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako tɔ sinsin ni ɲanamafɛnw kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma mi yɛrɛ kɔni OCC ma yɛrɛ kɔni o bɛ sisa ka kosɛbɛ k'olu cɛsiri mɛ halisa ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka dɔ fara u renseignement surveillance fo ka taa se intervention yɛrɛ kɔni ma o cɛsiri mɛ ka dɔ fara o baara nin bɛɛ lajɛlen kan walasa ka se ka ɲanamafɛn don ni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna ale ni réseau minnu bɛ yen minnu ka baara bɛn don ɲanamafɛn donni ma an ka Mali jamana kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o réseau nin bɛɛ lajɛlen cɛ wale bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔ don ale n'an ka sifinnakaw y'u ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bɛ sabati ni ɲanamafɛn nin kɔlɔlɔ ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka office central de stupéfiants maaw yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama caman wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni kita OCC cɛdenw ye halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ kita région kɔnɔna na ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 14 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kita région kɔnɔna na ko OCC cɛden minnu ye opération yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔlen kun don commissaire principal de police Alu Kulubali yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale de kita OCC ɲɛma yɛrɛ kɔni ka danka yɛrɛ kɔni ko don kofɔlen na hale de a ka cɛdenw ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ opération min kun cɛra ni bolodali maa dɔ yɛrɛ kɔni ka ko bolo bɛ da nin ma kofɔlen ka wagati min na o y'a sɔrɔ ɲanamafɛnw ale ni fura kuntanw yɛrɛ kɔni kun bɛ ale yɛrɛ kɔni bolo opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni tarata don juillet kalo tile 14 san 2026 sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 6 ka sanga ni miniti 20 ye ko wa opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kita liberté quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ kita région de kɔnɔna na ko ɲɔni kita OCC cɛdenw ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ o ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sɔrɔ o ye renseignement min labaara cogo ɲuman na n'o de kɛra sababu ye ka na ni jaabi yɛrɛ kɔni di o ma ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kita OCC cɛdenw olu boloda cɛ dɔ yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen si bɛ san 28 yɛrɛ de kɔnɔna ko wa bolodala ale ka quartier min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɛlɛlen don k'a fɔ k'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ o quartier yɛrɛ de kɔni ma ni o ye liberté quartier de ye ko OCC cɛdenw kelen n'u boloda nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka u ye wolomali min kɛ ma kofɔlen kunna o kɛra sababu ye n'u boloda fɛn juguba dɔ kɔ u y'u boloda fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye tramadol comprimé 172 cannabis gramme 200 fo ka taa se cannabis sachet 7 yɛrɛ kɔni ma n'a kɔni yiralen don k'a fɔ ko nin ma kofɔlen kun kɛnbɛ ni ka nin yɛrɛ kɔni dogo sagi dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni k'u boloda nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka o ye maa in minɛ teliya la ni ka bila an ka Mali kiiritigilamaw ka bolo kan ko ɲanamafɛn minnu minɛn'a la o ɲanamafɛn nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka OCC cɛdenw ka bolo kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération yɛrɛ kɔni b'a seereya maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka OCC maaw ye k'olu cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ɲanamafɛn donni ka dankari o la Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ni fura kuntan nin yɛrɛ kɔni ale ni ɲanamafɛn nin kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma an ka kɛnɛya ko kan
kan kon be wagati min na foko bima ko fole me kirti la mo ka bolo yere kon ka ko waduna na taw yere kon na ale yere kon na jabi keni ka nyesha ha wale jugun mani nya kilim ka kami yere kon nga kirti la mo yi u kon na oda ha kani wale yere kon na kamali jamana kon na Tarata da mene jeu kalo kleta andani samba flani moga ani woro ko siraban kasara jugman bado yere kon kera an ka route nationale tanduruna yere kon kan ni o kon be keren keren yala mandolu ni songo bia localité yere kon ni nyokon chala la ko camion remorque do yere kon ni ale yere kon nana passager chama yere kon be no ni passager ni yere kon na kon ni la ka fo ko Burkina jamana ka réfugié chama kumbe ulula ni camion yere kon kumbe ga bo ko localité fanfela yere kon na ko camion ka fole yere kon dafila ni don ko fole klinga fela ndage kanyeta ani sababa wakati la haka route nationale tanduruna yere kon sanfɛ kan kon mi wagati min na foko bini siraba kasara juman ba mi yere kon kera mato kollo tay kadaka bila yere kon bora la ko bila provisoire mbora ko yere kon na ode ko ma bi shegini wolovla jogina yere kon na akon yela ka foko ma binani an durolu ka jogini yere kon ka jugun ko sebe ku bela jine yere kon taratele la ni ka tanu ye so mine dolo docteur so yere kon ni yere kon be sevare localité yere kon na ko fena temele ko fe ma wolovla yere kon fena ni turani siraba kasara yere kon na kabini la selikera ka foko ni siraba kasara juman ba yere kon kera sira yere kon kami yere kon ye bajangara region yere kon responsable yere kon ulu fere yere kon latigeni ka sekuru ale ni kenaso ma yere kon ka ambulance yere kon wilitele ala wala sa kasika deme don keni ka nyeshima kasara ton yere kon mas sira yere kon yoro la kasangani ni galeya yere kon sileni ma ko fole yere kon mami yere kon ye bajangara gouverneur yere kon ale délégation ba do yere kon wili délégation yere kon kunya mogale kundo bajangara gouverneur yere kon ka conseil économique et financier yere kon feni oye monsieur Isaka Sissoko yere kon ko kabini siraba kasara ngera do mina o dugu sajani o bena araba ma jouer kalo kleta andro samba flani muwa an woro ale kon ni délégation ba do yere kon wilani ko se fakata se bajangara furakel so yere kon na ubole o yere kon na utarase Wedara gola ka were kon ka duma wala sa kasi ka condolence kendi ka nyeshi ma were kon mahmunu ka mogoni turani ku yere kon na leni mahmunu fene jogina ko dabo ni sala baka sere na kan no ada do kendi ka nyeshi olu yere kon ma gouverneur yen délégation mi yere kon wi délégation yere kon sele docteur so yere kon na ho kon ka jatimne frolo ya ira ka fuko mahmunu jogina yere kon do ko olu yere kon biga garcia furakel jogun ma yere kon na waya ka foko man yere kon biga kenya dondo na me wakati mi na foko bi mi bajangara protection civile ka directeur régional yere kon ni oye Colonel Jango Keita yere kon ale ni bajangara gendarmerie brigade territoriale yere kon commandant ni oye sous-lieutenant Mamadou Doumbia yere kon olu fila bɛɛ lajɛlen kun bɛ délégation yɛrɛ kɔnɔna wa ka tagali sen fɛ o y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni dabɔra vitesse yɛrɛ de kɔnɔna ka d'a kan mobili kofɔlen kun bɛ ka boli vitesse yɛrɛ kɔnɔna k'o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ siraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ye o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔnɔna na fara ɲɔgɔn kan ni ka na ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni ye o ko hukumu de la ni responsable filan bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin siraba ka bolilaw yɛrɛ kɔni ma kan ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ kan ka sira sariyaw yɛrɛ kɔni bato walasa ka se ka ni ɲɔgɔnna siraba kasaraw yɛrɛ kɔni bali ka kɛ donna nataw yɛrɛ kɔnɔna mi yɛrɛ kɔni bajangara gouverneur ka conseiller aux affaires économiques yɛrɛ kɔni ni o ye Isaka Sise yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma bajangara gouverneur yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ni ka nɔgɔyada duwawu do yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin maa o maa minnu jogina k'o dabɔ ni siraba kasara in na ale ni a bɛ a ka condolence yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw ma minnu ka mɔgɔnin yɛrɛ kɔni tora ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni na a ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin ka kosɛbɛ ko Mali ale ni Burkina Faso olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jamana kelen de ye AES yɛrɛ kɔni jɛkulu kɔnɔna na wa b'a yira k'a fɔ ko ni siraba kasara min yɛrɛ kɔni filɛ o tɛ i n'a fɔ o bɛ Burkina Faso maaw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ɲɛsira la ko yɛrɛ kɔni digira jamana fila nin bɛɛ lajɛlen la a digira Mali la cogo min a digira Burkina Faso yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ten ne a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa minnu yɛrɛ kɔni jogina k'o dabɔ ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ docteur so yɛrɛ kɔni na ko o bɛ ka garisɛgɛ furakɛli ɲumanw yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni tora nin ko in na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni su yɛrɛ kɔni donna nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ nɔgɔya dɔ dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ maa joginw yɛrɛ kɔni ye k'Ala ka nɔgɔya kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni tora nin ko in na an bɛ duwawu kɛ olu ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye Nina bɛ dasigi an ka bidon kibaru la an man kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma